de bɛ taa ka sɔrɔ ka takbiru kɛ nka e ye takbiru fɔlɔ de kɛ ka sɔrɔ ka ŋaniya ta n'o kɛra ko e ka seli k'a bɛ tiɲɛ. ŋaniya yɛrɛ i b'a bɔ i da kɔnɔ i bɛ se k'a to i kɔnɔ. naam an bɛna se a ma o la n'an ye Ibn Rushd ale ka kumakan dɔ lajɛ ale n'a ka kalanden b'a yira an na ka fɔ ŋaniya yɛrɛ a tayɔrɔ o ye dusukun de ye. ŋaniya bɛ ta dusukun de la ka sɔrɔ i m'a fɔ i da la. ŋaniya bɛ ta dusukun de la ka sɔrɔ i m'a fɔ i da la. nka ko ni maa min ye a fɔ a da la k'o fɛnɛ dakalen don. o tuma Dardiri b'a fɔ an ɲɛna Aqrabul Masaliki kɔnɔna na a ko a dakalen don ŋaniya ka fɔ da yɛrɛ fɛnɛ na i tulo k'a mɛn. i komi sɔwi tigi b'a fɔ cogo min maa min ni hakili wasiwasi bɛ ale la ko a kanunen don o kana a ka ŋaniya da dusukun dɔrɔn ma dɛ ale k'a ta fɔ a da la fo a yɛrɛ tulo k'a mɛn walisa ɲaami ka taa ka bɔ a ma. sariyatigiw bɛ na ni a ye a ko maa min e y'i ka ŋaniya ta i dusukun na i tilara k'a fɔ i da la nka dusukun ta ni da de fɔra ɲɔgɔn kɔ. e ye ŋaniya ta ala n bɛna seli fana seli i ye min faridaya n kan a waati la. nka e y'a siri dusukun na ala n bɛna lagansara seli i ye min faridaya n kan a waati la. yarɔ da ni dusukun fɔra ɲɔgɔn kɔ. ko ni da ni dusukun fɔra ɲɔgɔn kɔ o tuma ko baara bɛ kɛ ni dusukun de ta ye. sabula bato la dusukun de ka girin ka tɛmɛ da kan nka kiti la n'o ye kiti bulon kɔnɔna ye da de ka girin ni dusukun ye. o tuma n'i bɛ bato la dusukun de ka girin sabula ala bɛ dusukun kɔnɔ ko dɔn. nka n'i taara kiri bulon na i ye min fɔ an b'o de minɛ anw mako tɛ dusukun na sabula ala de bɛ dusukun dɔn min fɔra o de bɛ minɛ. o tuma ko ni kumakan ni ŋaniya n'o fɔra ɲɔgɔn kɔ baara bɛ kɛ ni dusukun ta ye. nka ko min cɛ ka ɲi ni dusukun ni da kɔni fɔra ɲɔgɔn kɔ o tuma k'i ka segin a fila bɛɛ ka kɛ kelen ye. i bɛ segin da ta kan ka segin dusukun ta kan a fila bɛɛ lajɛlen ka bɛn farida kelen ma. o tuma n'a bɛna ŋaniya in ta o tuma a b'a kɛrɛnkɛrɛn ka fɔ n bɛna farida in di a di waati la nka o tuma b'a sɔrɔ a jɔlen don golo kan walima seli tapi kan a ɲɛsinnen alikaba ma a kun birilen tɛ a kun jannen tɛ. o tuma a b'a kun bila sokɛɲɛ dafalen na ni ka sɔrɔ ka a hadari a dusukun na. ala ka bonya ani ala ka kɔrɔta ni k'a yɛrɛ ni ladɔnniya ka fɔ sisan ne jɔlen filɛ n daba ma ɲɛkun tilenna de la n bɛna gɛnɛɲɔgɔnya ni fɛn ye a ye min faridaya n kan n'o ye nin seli fana ye walima nin lagansara in. o tuma n'a y'o ŋaniya ta sisan a bɛ sɔrɔ ka bolo fila kɔrɔta ka dan a kamankun hakɛ la walima ka se tulo fila hakɛ ma a bɛ sɔrɔ k'a fɔ Allahu Akbar. o tuma irishadu tigi b'a fɔ an ɲɛna yala o ali kan ka Allahu Akbar in kɛ i komi bonikɛla b'a kɛ cogo min wa walima a ka takbiru a bolo kan ka kɛ i komi yahudiya moriw b'a kɛ cogo min. sabula n'i bɛna boni kɛ i b'a kɛ tan de. o tuma n'i y'a kɛ tan o ye bonikɛlaw ka takbiru ɲɔgɔnna ye nka n'i y'a kɛ tan o ye yahudiya moriw ta ye. ko yala o a kan k'a kɛ nin fila jumɛn ye kawulan ko kumakan fila nana o la nka dɔnnikɛla sɔn caman bɛ min kan boni bɛ kɛ cogo min an ka Allahu Akbar kɛ ten. o tuma n'a ko Allahu Akbar o ye seli farida filanan ye. nka kumakan foyi tɛ se ka bila o pilasi la ni Allahu Akbar dɔrɔn tɛ. farida sabanan o de ye i k'i jɔ ka Allahu Akbar fɔ i k'i jɔ ka takbiratul ihram fɔ. farida naaninan o de i ka fatiya kalan ka tila ka fatiya kalan i jɔlen madama ni jɔli se b'i ye. farida duurunan
o de ye kunberekurumɛnɛ ye ko kunberekurumɛnɛ dafalen o de ye i bolo fila ka da i kunberekuru fila kan i kɔ ani tɔn o bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲɛ i birilen nka i kana to ka i disi ladon k'a labɔ sabula ni dɔw bɛ kunbereminɛ na u b'u disi kɔkɔ bɔ k'u to kunbereminɛ na k'i kan'o kɛ farida 6nan i ka wuli ka bɔ kunberekurumɛnɛ na a 7nan o de i ka sujudu kɛ i ten kan a ko yala o nun fɛnɛ kan ka sujudu kan ka kɛ nun fɛnɛ ka wajibi la wa walima wajibi tɛ ko dɔnnikɛlaw fara ɲɔgɔn kɔ o la alimami maliki b'a fɔ an ɲɛna mudawana kɔnɔ a ko sujudu kan ka kɛ nun kan ani ten ɲɔgɔn fɛ nka n'i y'a kɛ ten dɔrɔn kan nun ma dugukolo sɔrɔ ko a bɛ wasa kɛ nka n'i ye nun ni ten da k'o de ɲininen don farida 8nan o de ye i ka wuli ka bɔ sujudu fɔlɔ la k'i sigi ka sujudu 2 danfara ni sigili dɔ ye o sigili in kɔnɔna na i bɛ bolo 2 in da i woro 2 kan bolo 2 walawalalen ta o tuma i b'a da i bolo 2 kan i woro 2 kan a fɛnsɛnnen ka sɔrɔ ka taa sujudu 2nan na farida 9nan o de ye salamu bilali ye sigiliko laban na farida 10nan o ye salamu yɛrɛ ye sigili bɛ kɛ ka sigili min bɛ kɛ ka salamu bila o ye farida ye salamu yɛrɛ fana bilali o ye farida 10nan ye o tuma o salamu in ko fɔ alifuwalam de ka k'a la nka ni mɔgɔ min sina k'a fɔ salamu alaikum k'o tɛ wasa kɛ fɔ alifuwalam de ka fara kan assalamu alaikum n'i danna o ma alhamdulillah a bɛ wasa kɛ ni maa min ye jidili k'a la assalamu alaikum wa rahmatullah k'o fana ye wasa kɛ o tuma n'i y'a fɔ togo o togo nka a shartu kɔni ye allahu akbar salamu in alifuwalam ka bila a la n'o de ye assalamu alaikum o de ye farida yɛrɛ ye ni alifuwalam ma bila a la dɔrɔn i ka salamu tɛ ɲa o tuma ni salamu tiɲɛna seli bɛ se ka tiɲɛ a kama a ko salamu fɛn o fɛn tɛ bila ni alifuwalamu ye ko i k'a dɔn k'o tɛ wasa kɛ sariyatigiw y'a yira an na a ko yala o i komi a tɛ bɛn i ka don seli la ka sɔrɔ i ma ŋaniya ta est-ce que i kan ka bɔ seli la fɛnɛ ka sɔrɔ i ma ŋaniya ta wa sabula an y'a fɔ sisan seli daminɛ na i bɛ ŋaniya ta ka sɔrɔ ka takbiratul ihram fili o tuma ni seli bantɔ don i bɛ ŋaniya ta ko n bɛna salamu bila ni seli banni ye wa walima ŋaniya ta tɛ ale la ibnu rusdi ko i komi adamaden tɛ don seli la cogo min ka sɔrɔ a ma ŋaniya ta ko o cogo la k'i man ka bɔ fɛnɛ ka sɔrɔ i ma ŋaniya ta nka dɔnnikɛlaw y'a yira an na ko ni maa min ye salamu bila ka sɔrɔ i ma ŋaniya ta k'i ka seli ye wasa kɛ nka i ka ŋaniya ta ka bɔ alhamdulillah nka n'i ye salamu bila ka sɔrɔ i ma ŋaniya ta k'i ka seli ye wasa kɛ farida 11nan o de ye atuma'anina basiki ani damakɛɲɛni n'i jɔlen don i ka jɔ ka sabati i kana to ka lamaga n'i bɛ kunberekurumɛnɛ na i ka sabati i kana to ka lamaga sujudu fana b'o togoya la farida 12nan o de ye i ka seli yɛrɛ faridaw dada ɲɔgɔn kan i ka ŋaniya fɔlɔ ta o kɔfɛ i ka haramu kibaru fili o kɔfɛ i ka taa kunberekurumɛnɛ na o kɔfɛ i ka taa ten turu o kɔfɛ i ka salamu bila ka faridaw dada ɲɔgɔn kan o tuma nin ye seli farida 12 ye nka an ye min fɔ sisan ani 16 in bɛɛ ye kelen ye nka jatew de ka ca ni ɲɔgɔn ye nka a bɛɛ ye fɛn kelen ye an bɛ alahu taala deli faamuyaliko ɲuman ani seli in dicogo ɲuman alahu taala k'a nɔgɔya an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ma. Imam an bɛ seli kɔnɔna na nin ye ɲininkali min ye a tigi ye ɲininkali kɛ ka bɔ kɔ kan a ko ni fitiri jɔko kelen taara k'i to ko i bɛ se k'o réparer cogo di n'o tɛ an y'a fɔ ka tɛmɛ nka don o don ala yɛrɛ y'a fɔ fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin donc hakililajigi de don sanga ani wagati bɛɛ an bɛ segin a kan tigi ye tuguni inshallah alhamdulillahi rabbil alamin maa min e nana misiri kɔnɔna na i y'a sɔrɔ alimami bɛ fitiri seli la jɔko kelen taara ka e to
e bena i ka takbiratul ihram fili ka don alimami nɔfɛ o bɛ bɛn e ka jɔko fɔlɔ ma nka o ye alimami ka jɔko filanan ye o tuma alimami dun ka jɔko filanan fitiri la a kalan bɛ kɛ ka bange suran bɛ da fatiya fɛnɛ kan ni alimami ye o jɔko filanan in kɛ a b'a sigi ka tashahudu kalan nga o ye e ka jɔko fɔlɔ de ye e bɛ sigili min kɛ alimami nɔfɛ ye o t'i ka sigiyɔrɔ ye dɛ o sigili in dabɔra alimami labatoli de kama sabula n'i bɛ alimami nɔfɛ f'i k'a labato o tuma o sigili in dabɔra o de kama kɔntɛ n'i kelen bɛ seli la n'i y'i tugu ka fitiri jɔko kelen seli k'i sigi i ka seli tiɲɛna nga e bɛ ka sigili min kɛ sisan i ka jɔko fɔlɔ la o ye alimami labato de ye i ka seli tɛ tiɲɛ o kama wa o yɛrɛ fana ye daraja ye ni alimami ye tashahudu kalan a bɛ wuli ka na n'a ka jɔko sabanan ye o bɛ kalan ka gindo o bɛ bɛn e ka jɔko filanan ma o tuma alimami bɛ n'a sigi a bɛ salamu bila n'a ye salamu bila e tɛ salamu bila e bɛ wuli ka na n'i ka jɔko kelen ye jɔko kelen min taara k'e dan o de ye fatiya bɛ kalan o la suran bɛ d'a kan o tuma i bɛ fatiya kalan ka suran d'a kan k'a bange ka sɔrɔ ka i ka tashahudu kɛ ka salamu bila o la e ka seli bɛɛ bɛ kɛ sigisigili de ye sisan sabula i ka jɔko fɔlɔ i sigira alimami labatoli kama jɔko filanan o tuma i sigira ye o y'i ka sigiyɔrɔ ye alimami yɛrɛ fɛnɛ nɔfɛ o tuma jɔko sabanan o y'a sɔrɔ i kelen don i b'i sigi k'i ka salamu bila o tuma nin y'a ye ni jɔko kelen taara ka i dan alimami nɔfɛ fitiri la nka n'i nana ka sɔrɔ jɔko fila taara k'i dan don o tuma e ka jɔko fɔlɔ bɛ bɛn alimami ka jɔko laban de ma n'e ka jɔko fɔlɔ bɛnna alimami ka jɔko laban ma alimami bɛ tahiya kala ka salamu bila e bɛ wuli ka na n'i ka jɔko filanan ye n'i nana ni jɔko filanan ye sabula fila min taara k'e da a bɛɛ lajɛlen suran bɛ bange fatiya bɛ kala a la o tuma e b'i ka jɔko filanan di i bɛ fatiya kala ka suran d'a kan k'a bange k'i sigi ka tahiya kɛ n'i y'i sigi ka tahiya kɛ o tuma i bɛ wuli ka na n'i ka jɔko sabanan ye ka fatiya kalan ka suran d'a kan k'a bange ka sɔrɔ k'i sigi ka salamu bila o tuma ale fana bɛ kɛ nin togoya in na ale fana seli fana bɛɛ ye sigisigili ye nka ni maa min nana ka sɔrɔ alimami wulila ka bɔ fitiri jɔko laban kunbereminɛ na o kɔrɔ ye e ma foyi sɔrɔ ale fɛ nka i kɔni bɛ jama fasamantiya sɔrɔ ni alimami ye salamu bila i bɛ wuli fitiri bɛ seli cogo min i b'a seli o togoya in na an bɛ alahu deli faamuyali ko ɲuman ala k'a di an ma o tuma i bɛ nin ta dɔrɔn ka nin kɔnpare seli tɔw la a bɛɛ lajɛlen bɛ nin togoya in na ala ka faamuyali ko ɲuman di an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ma. shurutu hujubu salat o fana kiti ye jumɛn ye? alhamdulilahi rabbil alamin walisa seli ka wajibiya adamaden kan shartu 5 de bɛ yen n'o shartu 5 dafara o tuma seli bɛ kɛ wajibi ye i kan a shartu fɔlɔ o de ye adamaden ka kɛ silamɛ ye ni kafiri selila nafa foyi t'a la nka an kɔni bɛ kafiriw wele ka na silamɛya ma nka n'u selila seli in tɛ minɛ f'i ka silamɛya de fɔlɔ a shartu filanan o de i ka balikuya seli wajibiyalen tɛ denmisɛnnin fitinin kan nka a kanunen don denmisɛnnin fitinin ka seli aw nɔfɛ sabula alakira ko a ye denmisɛnninw yamaruya seli la u san 7 a k'u gosi a nɔfɛ u san 10 walisa u ka lamɔ ni a ye o tuma a shartu sabanan walisa seli ka wajibiya i kan o de ye hakilitigiya ye seli wajibiyalen tɛ fatɔ kan wa ni fatɔ yɛrɛ fɛnɛ shartu 4 o de ye an balakaw olu ka joli 2 ka wuli ka bɔ u kan n'o ye laada joli ani bange joli nka laada joli 10 kɔnɔna na ani bange joli waati kɔnɔna na seli minnu bɛ tɛmɛ o seli ninnu juru tɛ sara nka an balakaw kan k'u hakili to
laada na kuma a n'a tigɛ kuma seli juru bɛ to muso caman na nin sanga kɔnɔna na i komi irshadu tigi b'a yira an na cogo min a ko maa min ni lujura bɛ e la k'e bɛ se ka seli fana ni lagan sara sɔrɔ i ka saniya n'i ka sutura kɔfɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka joko 5 sɔrɔ kɔrɛ muso min ale ka laada joli tigɛra misali ka bɛn 5h30 ma bon donc n'o ye 17h30 ale ka laada joli tigɛra 17h30 ɔ 17h30 ka taa bila fitiri la fitiri ye 18h35 muso bɛ se ka ko ka sutura don ka joko 5 sɔrɔ o kuma n'o kɛra ale b'a ko ka seli fana ni lagan sara seli fana ma tɛmɛ dɛ madama ni tile ma bin o kuma seli fana waati ma tɛmɛ nka muso caman bɛ yen hali ni 3h sera n'olu saniyara u b'a fɔ ko seli fana tɛmɛna ɔ a b'o cogo fana na muso min e ma seli fana ni lagan sara seli fo 18h nana se ka sɔrɔ e m'olu seli 18h kɔfɛ dɔrɔn laada joli sina ka to e kan ten o kuma i b'a bila i kun na n'i saniyara kuma o kuma seli fana ni lagan sara juru b'i la parce que olu waati o y'a sɔrɔ e y'a retardé de o kuma a retardelen de kama a kɛra juru ye nka n'a y'a sɔrɔ a nana ka sɔrɔ i bɛ se k'a seli a waati la o kuma a tɛ kɛ juru ye nka n'a nana ka sɔrɔ waati koronna o kuma a kɛra juru ye i bɛ jurumu sɔrɔ seli retardeli fɛnɛ na o kuma an balakaw k'u hakili to yan yɔrɔ in na kosɛbɛ o kuma a b'o cogo la seli wajibiya shartu 5nan o de ye seli waati yɛrɛ donni ye seli waati yɛrɛ donni o kuma shartu 6nan dɔnnikɛla caman ma baara kɛ ni o ye an bɛ bi tile min na o de ye alakira ka weleli ka se i ma sabula a ka gɛlɛn mɔgɔ ka sɔrɔ dugumakolo kɔ kan bi ko min ma alakira ka weleli kan mɛn o mɔgɔ sɔrɔ man di bi o kuma nin ye seli wajibiya shartuw ye an bɛ alahu deli ala ka faamuyaliko ɲuman di an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ma. Ni ala sɔnna a ma siɲɛ wɛrɛ an bɛna kɔntiniye n'a tɔ ye mɛ an donna sabani kalo kɔnɔ yan'an ka kɛnɛ kuncɛ fusamaciya min b'a kɔnɔ ni mɔgɔ kan ka labɛn mun kɛ i bɛ dakuruɲɛ damadɔ an ma o la an ka foli bi ta bila o kan kan. Alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ alahu taala deli sungaloma kɔnɔ ye ala k'a kɛ an ma hɛrɛ kalo ye ala k'a kɛ wasa kalo ye ala k'a kɛ kɔrɔta kalo ye o kuma sungaloma kɔnɔ an bɛ labɛnw de jate minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lujura bɛ maa minnu na ni lujura b'u bali sun na o kuma kabini sisan olu kan k'u ka lujura ninnu furakɛli daminɛ nka k'a to ni sunkalo gunna i b'a sɔrɔ e ka lujura tɛ se ka furakɛ tugun o kuma i bɛna sun bila wajibi la i ni kisili kama o kuma lujura bɛ maa o maa la lujura ninnu olu ka ladilan kabini sisan o kɔfɛ ni nin waati ninnu fana kun sera i b'a sɔrɔ diinɛ cɛbaw u kun bɛ hinɛ fantanw ni miskinaw la kosɛbɛ mun kama u ka se k'u labɛn ka bɛn ni sunkalo ye o kuma nin kalo in fana kɔnɔna na Allahu taala ye bonyabaw kɛ lujura ninnu olu ka ladilan kabini sisan o kɔfɛ ni nin waati ninnu fana kun sera i b'a sɔrɔ diinɛ cɛbaw u kun bɛ hinɛ fantanw ni miskinaw la kosɛbɛ mun kama u ka se k'u labɛn ka bɛn ni sunkalo ye o kuma nin kalo in fana kɔnɔna na Allahu taala ye bonyabaw kɛ i komi Beitul Maqdis la k'a ɲɛsin alikaba ma n'an taara Madina an bɛ taa ziyara kɛ o misiri la ko kɔrɔn 2 misiri nin kalo in fana kɔnɔna na a tile 14 an b'a mɛn karamɔgɔw da k'a fɔ ko kalo cira alakira ye a kɛra ka bɛn nin kalo in tile 14 su de ma o kuma nin kalo in fana kɔnɔna na a tile 15 su
alakira ko san latigɛ bɛɛ bɛ sɛbɛn ka bɛn nin kalo in tile 15 su ma fɛn o fɛn bɛ kɛ san kɔnɔ karisa bɛ kɛ fɛntigi ye karisa bɛ kɛ tɔɔrɔtigi ye karisa bɛ na nin tɔɔrɔ in sɔrɔ a bɛ na nin hɛrɛ in sɔrɔ a bɛ na muso furu a bɛ na den sɔrɔ karisa bɛ fatu nin san kɔnɔ k'a bɛɛ bɛ sɛbɛn nin kalo in tile 15 su n'o kan ka bɛn araba datɔ kunɲɔgɔn su ma o tuma latigɛ bɛɛ bɛ sɛbɛn nka ni latigɛw sɛbɛnna a bɛ taa bila yen Lailatul Qadri su n'o y'a sɔrɔ e ma se k'i ka lahalayaw yɛlɛma kashe bɛ k'a kan n'o kɛra yɛlɛmali cogo t'o la tugun o tuma nin kalo in n'a kun donna an ba Aisha b'a lakali an ye ko alakira kun bɛ kalo in bɛɛ sun fɔ fitini o tuma a kun bɛ kalo in bɛɛ sun fɔ fitini nka lakaleli dɔ la k'a kun bɛ kalo in bɛɛ sun o tuma kalo in a fasamantiya ka bon bonyakow caman kɛra a kɔnɔ an bɛ Alahu taala deli ala ka faamuyaliko ɲuman di an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ma. Mura ye i tɔɔrɔ bi dɔɔni an bɛ bɛɛ fɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a yira u la k'a fɔ an ni Imam Sulemani de tun bɛ ɲɔgɔn bolo an wuli kan an t'o bila inshallah an ka jamana an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bɔ bolo la Ala ka bɛn ani kelenya sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ an y'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi an ka ɲɛmɔgɔw Ala k'u kɔlɔsi Ala k'u kana ka hijabu da an n'u kan Mali Burkina Niger an y'u bɛɛ an y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni jamanaden an y'an bɛɛ kalifa Ala ma masa min ka fa tɛ tiɲɛ Ala ka duwawu minɛ an ye ka bɔ sigida wɛrɛ di an ma an bɛ bɛɛ fɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ inshallah n'Ala sɔnna ma an b'a fɔ ka bila nin kalo février kalo tile 5 ni Ala sɔnna ma spécial Ramadan